Hey! Ouais! On est là! Voilà. Au Beladjile nous la émission Kenekan Kokan. Donc il a fait un photo comme une émission au Beladjile Mbeke Kenekan. Ni Kenekan Kowere donc boisson Koka killing in flow be coroni. Aba daele. Voilà. Donc na Koka nous daele sama amana kalani do ala. Segoni muka ani duru de au bolo. Ka kalani do ala ka sama ka so ama bo au dala fio ama non sigi. Aba do ala ka sama ni minga ba kuno choko kele nyoge. Donc ali partenaire nous to kele ali la ni min gaina ki me fla be do ma 25 secondes kon nana afamna absegata d'accord ni laban kera abi so ko présenter mais 600 amba to aba jige flo donc numéro 3 abi ta na quoi OK 1 2 3 angata abekata abala kataka aya sama abana kaba aya sama abana kaba de abana kaba OK c'est bon abana ala chokoli OK combien de bisenga tokan jam Musa Kubali Musa anga sikoni muganduru da faraka sore masiki taba mumbe afu kudi amemani koga asumale tokan jam labas kundaram Orashi agra chukuri amini mi chukuri akapsa bra tokan jam to Ibrahim Jabi on dirait que la kaban chabna fo isigidwani voilà ina fo ina nyabala ko Beladjile Mbeke Kenekan amuni sabab la jela segoni muwa andu da faraka pro makla donc amena taka kuti werela merci bien cameraman